أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثير إلى يوم الدين. وبعد، سلام الله عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. An sindile ko ni setigi ala tɔgɔ barikama ye, a n'an sɔlile ko an ka kiraba kan ni Muhamadu do sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. An bi silamɛ bɛɛ fo ni silamɛya foli ye, ani kisi foli ani tanga foli, n'o de ye ala ka kisi kɛ an bɛɛ kan. N'an bɔra ye, nin ye kunnafoni surumani dɔ ye, comme an balimaw y'a ɲini an fɛ cogo min na k'a fɔ kibaru dɔw bi jamana kɔnɔ, n'o y'a sɔrɔ hakilila min bi an bolo k'a di. Alors hakilila min b'an bolo o ti hakilila caman ye. An m'a mɛn nin tile filani in kɔnɔ nin waati in na k'a fɔ dɔ ye kira sallallahu alaihi wa sallam an ka kuranɛ dɔgɔya, n'o ye setigi ala kumakan ye, ka tila kɔ tuguni ka alakira yɛrɛ dɔgɔya, kisi nɛɛma b'a ma, ka tila fɔ a ka dɔgɔyalima taara se ala yɛrɛ ma. Ayiwa, u y'a kuma cari dugu kɔnɔ. Mais ne min bɛ ka kuma bi comme au conseil islamique du Mali président, ala ye n seere m'a mɛn maa m'a fɔ ye. Fɔ kunu, o kun ye le combien? Kunu kun ye le 30 de, le 30 10e mois 2022. N yɛrɛ den o de nana yira na k'a fɔ ko mankan dɔ bi dugu kɔnɔ, k'a fɔ dɔ ye nin dɔgɔyalima se silamɛya ma. A y'a yɔrɔnin joué n tulo k'a mɛn. N ko nin tigi n'a b'a hakili kan a ye dan sago. Alors n'o kɛra, n bɛ fɛ ka min fɔ silamɛw ye, anw ka diinɛ ni silamɛya don, nalomaya diinɛ tɛ, girin diinɛ tɛ, hakili wuli diinɛ tɛ. Anw ka diinɛ ni silamɛya don, fɛn sabatilen de don. A tigiw sabatilen de don. A tigiw b'u yɛrɛ kalama. Alors ni tɔɔrɔ nana jamana kɔnɔ ni ɲɔgɔn nana min bɛ silamɛw dɔgɔya, ni silamɛ minnu wulila k'a fɔ a ti bɛn an ma, u y'u jɔ baara kɛ, u b'u jɔ fɛ. Nin ti bɛn silamɛ si ma, ni dalen bɛ ala la ka da saga kunun na. Mɔgɔ si tɛ yen ko dalen bɛ ala la, ni ni ɲɔgɔnna fɔra i ka kira ma, ka fɔ i ka kuranɛ ma, ka fɔ ala ma, a kan ka fɛn dɔ kɛ dusukun na. O la ni minnu wulila ka u ka nisɔngoya yira, ne bolo u ma kojugu kɛ. Mais fo an ka taa silamɛya ka sira de kan. Silamɛya tɛ girinko ye. An bi jamana min kɔnɔ, jamana sariya ma don. Sariya de bi boli a jamana kɔnɔ, an bɛɛ bi o sariyaw de nɔfɛ. Ne ye au conseil président ye. Ni ko k'an ka na, an k'an ka, ne k'an ka apaisement de ɲini, ka bɛn de ɲini, ka kiri ɲini a ɲɛ ɲuman kan. O la tuma min na n denkɛ ye fɛn in jira n na, o yɔrɔ bɛɛ n ye n ka telefɔni bɔ, n ye minisiri wele. A n ko ni kibaru n ko a m'a mɛn wa? U ko ma, karamɔgɔ, an y'a mɛn. A kan ka taa sira min fɛ, an bɛna kɛ ten fɔ silamɛw bɛ wasa. A ko i k'a dɔn, kuranɛ nenni ni kira nenni tɛ. Hali aw karamɔgɔw nenni, président Hashim ye yamaru di ko k'a bɛɛ dan sigi jamana kɔnɔ yan'ale ka taa. Kuranɛ tɛ, kira tɛ. Hali karamɔgɔw nenni jamana in kɔnɔ, président Hashim ko dan bi sigi a la, ale tilela. Ko mais a y'aw sigi k'an lajɛ, an bɛna min kɛ. Alors ni gouvernement ye faamaw ye nin fɔ ne Hayidara ye,
comme le président du Haut Conseil islamique. Alors, ne karanga dombi minke. On te sait qu'à fara. Minou wulila kan. Minou bi kuma jugu fola. Mais mo chama kuma na be uka nisongo ya ira. Mais kuma na dobe olu tati cheka kuma no fe. Olu tabe aidara ere de no fe. Parce que hakila wore bolu la min donen do nous e kuma nous la me. Rezo ka kuma neta la me. Mais ala in chere su na de doa. Sisan ndenge nana do irana. Abika ka kuma ka fo ko silame nyemogo ko ko aidara e mu fo. C'est-à-dire ma fo aidara quoi. Ako ko min ko islame nyemogo e. Ne ma fo yen silame nye ne ere de ai. Ne ere de ai. Alors, olu tati dine koye ala kote hakila wore de bouma. Mana fo angan koloshi, angan koloshi. Doka hakila nyinito, angana churu. Adinge kono. Mbo fo silame hakili maude. Ko nye donendo. Miye neni ke fanga ko ka to ale ka bolokan. Amana do wo kono ba labo. Wanga don fana tribunal de bena juger a kakani miye. Abi blayende. Amene hakila malibuka kata sharia de kabi. Alors, anga fanga, anga ngu bunye, me kadanyoro dola. Kadanyoro dola ko di ni fanga ko aya tui. Sharia ko mi abi bolaka. O islame o danyoro. Ni sharia warete islame o bolo mali kono. Mali fanga ko ka tuma, anga nga ukono. Alors, ni mali fanga mase ka barake. Ola ni islame o kanga minke ni mali fanga desera umase ka jo u joro la u ya jira ko fama te jamana kono ola ni islame o kanga minge uboke me ni fanga ko karamo anya me amba ta antegela abinayi alors mana ambita radio la ko fo mo ko ne ni fama ko ta ambita télévision sola ka fo mo ko ne ni fanga ko ta non. Mais ndoko ke Traoré ndenge nye fe njirana ale nwele. A ko président ko mi fe ika yamaru di ama anga au conseil wele anga sigi ka kuma fe nka. Ngo Traoré yamaru bi bolo au conseil be wele ni ne tokoy. Aka kuma na bena minka o ye nere ka kan. Alors ndoko ke no e Traoré au conseil welebi ou sigira ou kumana au conseil ka benga keramie ko jumando slame beka bo anga nyogon soro place d'indépendance doa anga nyogon soro yi ambena ndeka mimba en fait ka fo fangaye mimba en fait ka fo jamana dewi manga ngore be mi Aïdara ka kuma jumɛn bi able o conseil bena minga kaba Aïdara bi mu wɛrɛ fɔ bon Aïdara bi taa yɔrɔ min na o ye fanga de fɛ yen a daminɛna n ye ministre wele ministre ko Aïdara a to tan kira nenni tɛ kuranɛ nenni tɛ Hashim ko hali aw karamɔgɔw nenini ko a ti taa ni dama sigi a la mais ne bi mu wɛrɛ kɛ o kumana ne da ye nin de mais mɔgɔ wɛrɛ caman bɛ ka kuma olu ka kuma tɛ k'u dimina cɛ kɔrɔ yɛrɛ olu ka kuma u ye occasion dɔ sɔrɔ dɔrɔn Aïdara ko in u ka u jija ka ko dɔ kɛ parce que u bi labɛn dɔw la an b'a kalama a mɛnna kuma in bɛɛ kun ye mɔgɔ caman ka kuma kun ye nin mais caman ka kuma ye u bɛ Ala nɔfɛ caman ka kuma ye u b'u ka diinɛ lapasa mais caman bɛ yen olu ta tɛ Ala ko ye kira ko tɛ olu tɛ Aïdara ko ye kumana ne ye au conseil président de anw tɛ se ka fara mɔgɔ kan ka bere ta anw bɛ fara mɔgɔ kan ka bere de minɛ k'an ka jamana basigi k'an ka jamana suma an ka se k'an ka Ala bato an sago la wulu kulekan o bɛ mun kɛ kaba nɔgɔ la mɔgɔ min ye gabakuru fili kɔgɔji la kɔgɔji b'a dɔn fɛn filila la wa alors an ka taa ni hakili ye hakilila wɛrɛ dɔw bɛ mɔgɔw bolo u bɛ fɛ ka nin kɛ o sababu ye silamɛw k'u kɔlɔsi fɛn min kalifara ne ma n b'a dɔn min don wa n ye min k'a la kabini a daminɛna Mali kɔnɔ yan n ye min k'a la a ɲɔgɔn ma kɛ alors kumana an ka taa ni hakili ye a ka dɔn hakili bɛ silamɛw na
an nalolen tɛ an tɛ taa an kun fɛ alors ni fanga de dɛsɛra silamɛw bɛ min kɛ silamɛw b'o dɔn mais ni fanga ko a y'a to an ma a dɔ kɛra dɛ u ko silamɛw ka ministre bɔra ka kuma u ko procureur fana bɔra ka kuma min farala ne ni ministre cɛ o ye nin ye alors an bɛ mun wɛrɛ kɛ mais u ti nin si nɔfɛ ko Haidara tɛ yen au conseil ɲɛmɔgɔya la fitinɛ ka wuli jamana in kɔnɔ Haidara bi au conseil ɲɛmɔgɔya de la silamɛya ka se ka kɛ a tiɲɛ kan ni dan sagona fanga k'i sen d'a kan ɔ ni fanga dɛsɛra an yɛrɛ bi min kɛ an b'a dɔn mais ni fanga ma dɛsɛ an bɛ to fanga kɔ alors min nin wele in da silamɛw ye u k'u hakili sigi u kana to mɔgɔ dɔw fɛn ɲini tɔ dɔ u k'u pousser ka bila dingɛ kɔnɔ ne ni Tarawele kumana an bɛnna u ye décision min ta fana a ye n wele a ko n kɔrɔ an ye réunion kɛ an bɛnna nin de kan n ko n dɔgɔ ne yɛrɛ ma lafiya de n'o tɛ n b'i y'a kɛnɛ kan mais ne bɛ ka kuma ale fɛ a yɛrɛ ye kumakan mɛn a ye dugawu kɛ n ye k'a fɔ n kɔrɔ ala ka lafiya d'i ma bon ne ni Tarawele bɛ ɲɔgɔn kalama ne ni au conseil bɛ ɲɔgɔn kalama mais mɔgɔ wɛrɛ minnu bɛ yen sa ni hakilila wɛrɛ b'olu la ni ala ko tɛ n bɛ fɛ silamɛw k'u kɔlɔsi ne ye au conseil président n kan ka jɔ yɔrɔ min na n jɔra yen ni ko nana ne ti bere ta n bɛ se an ka beretigiw de ma an ka beretigiw bi o ye faamaw de ye n ye minisiri wele minisiri ko Haidara a ka ɲi n y'a mɛn mais i sigi ka jugu an filɛ an b'a minɛ a mana don wo kɔnɔ an b'a labɔ wa an b'a bila tribunal ka bolo kan a ka kan ni min ye a bɛ kɛ a b'a ye Haidara bɛ mun wɛrɛ kɛ mais au conseil ka bɛnkan k'a fɔ bɛɛ ka bɔ juma don an ka taa an ka nisɔngoya yira n jɛna n'o fana ye j'accepte min sigiyɔrɔ ye na sisan j'accepte n jɛna n'a ye mais yanni juma cɛ fɛn bɛɛ b'a la mais n'o de sabatira ne bɛ bila bɛɛ ɲɛ ye mais an bɛ kelen fana fɔ Mali fanga ye u k'u kɔlɔsi parce que olu yɛrɛ kana kɛ sababu ye ka yirikuru bila tasuma na u kɛlen bɛ ka silamɛya bila u bolo kɔfɛ kojugu u kɛlen bɛ ka silamɛw bila u bolo kɔfɛ kojugu an tɛ siran k'o fɔ ne t'u ka to dun t'u ka ji min kabini ala ka n dan ka maa t'u ka gouvernement na sini u k'a bila alors cɛ min tɛ se ka kuma faamaw ɲɛfɛ o bɛ sɔrɔ karamɔgɔ dɔw ye ne tɛ ne ti faamaw ka merci la ne bɛ ala ka merci de la mais ka ne to au conseil ɲɛfɛ fitinɛ ti wuli jamana in kɔnɔ abada silamɛya tɔgɔ la fo ni fanga dɛsɛra alors faamaw fana kan ka u hakili sigi u k'a dɔn silamɛw bɛ yen u k'a dɔn nin Mali in bila ma fo ka diɲɛ wuli n'i y'i pan silamɛw kunna i bɛ segin i kɔ ah oui an muɲuna an dadenna an sabalila mais u k'a dɔn n'i y'i pan silamɛw kunna i bɛ segin i kɔ n bɛ segin k'a f'u ye Mali gouvernement k'a dɔn maa o maa y'i pan Mali silamɛw kunna bi i bɛ segin i kɔfɛ alors Haidara de bɛ bi kabini ala k'an da an bɛ ji kɛ tasuma de kan n'o tɛ n'o tɛ ɲansɔrɔ Mali tɛ tan wa n bɛ fɛ k'a f'u ye ka Haidara to yen tasuma ti wuli nin jamana in kɔnɔ silamɛya tɔgɔ la fɔ ni faamaw dɛsɛra k'u jɔ u jɔyɔrɔ la an bɛ jamana min kɔnɔ sariya jamana de don ni maa ye kojugu k'i la jamana taabolo la i b'a se fanga ma ni fanga kan ka min kɛ i b'o lajɛ wa ni fanga ma se k'a ka baara kɛ o kɔrɔ ye fanga yɛrɛ de ye sira di jamanadenw ma ko an k'an ta sara alors ni fanga dɛsɛra an b'an ta sara mais an ti fɛ an ka jamana fanga ka dɛsɛ fo ka taa se mɔgɔ tɔɲɔnen k'a ta sara ma an ti fɛ an ka se alors an bɛ wele min da Mali fanga fana ye u k'u ɲɛ dayɛlɛ ni conseil min b'u bolo silamɛw ka ko la n'o deli u kɛlen bɛ ka silamɛya fili u kɔfɛ u k'u kɔlɔsi conseil ɲuman tɛ anw ka jamana in kɔnɔ yan maa o maa ye silamɛya dɔgɔya ala b'i dɔgɔya fo k'i bɔ miseli wo fɛ faama o faama ye silamɛw dɔgɔya ala b'i dɔgɔya fo k'i bɔ miseli wo fɛ hali ni jinɛw bɛ baara kɛ an t'o dogo ka fɔ maa si ye
mais n bɛ fɛ k'a fɔ Hayidara qualité fitinɛ ti wuli Hayidara tɔgɔ la ka se to Hayidara ye o tɛ se ka kɛ fiyewu fo ni fanga ma ka baara kɛ alors an bɛ min fɔ silamɛw ye nin de don alors au conseil ka bɛnkan kɛra bi an ka bɔ ka taa an ka nisɔngoya yira ne yɛrɛ faralen bɛ u ka o la 100%. mais u kana maa jaabi minnu bɛ pɛrɛn-pɛrɛn na au conseil président ka bɔ yen silamɛ ɲɛmɔgɔ tɛ a ka bɔ yen a ye mun kɛ a ye mun fɔ a kana olu jate hakilila wɛrɛ de b'olu la kodɔnna bɛɛ b'u ka hakilila dɔn ne bɛ bɔ n bɛ taa bi n bɛ bɔ n bɛ mun fɔ min kɛra ne ye fanga de wele fanga ko Hayidara a to tan an b'aw wasa an bɛ mun wɛrɛ fɔ n dɔgɔkɛ ko ma n ka a jɛ n'a ye a bɛ au conseil wele n k'u bɛɛ wele u welela u bɛnna min kan Tarawele ye n wele k'a fɔ ye n ko n jɛna n'a ye on est ensemble mais kɛrɛfɛ kuma ninnu o tigiw ka hakilila dɔnnen don n bɛ fɛ an ka mɔgɔw kana bin u ka dingɛ kɔnɔ olu ta tɛ ala ko ye kira ko tɛ labɛn dɔw de b'u bolo u dɛsɛlen don k'a bɔ mais n'u ye occasion dɔ sɔrɔ dɔrɔn u b'u profiter mais anw tɛ taa dingɛ kɔnɔ au grand jamais an b'an faso jɔ de an tɛ tasuma don a la alors mais n bɛ min fara a kan u ko cɛnin min ye dɔgɔyalima kɛ k'a bɛ tɔn dɔ la o tɔn mɔgɔw u nan'u kumakan jouer n kɔrɔ yan o tɔn mɔgɔw ko k'u ka fara a kan k'u bɛɛ ka fara a kan ko k'a dɛmɛ moralement k'u bɛɛ k'a yɔrɔ ɲini ka taa fɛ yen ko parce que a b'u ka tɔn na mais ni tɔn sɔrɔla Mali kɔnɔ yan tɔn min sigi k'a ye ka anw ka kira neni ka an ka kuranɛ neni ka ala neni n'o tɔn bɛ Mali la yan an b'a ɲini faamaw fɛ sini u k'o tɔn récépissé minɛ k'a fara n'o tɔn tora yen o kɔrɔ ye fanga ma ka baara kɛ ni silamɛw kan ka min kɛ u b'a kɛ a bɛ réseau kan u nana jouer n kɔrɔ yan u ko k'u bɛ cɛ soutenir k'u bɛ to a kɔ k'u bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a dɛmɛ mais c'est trop Hayidara min bɛ ka kuma kabini ala k'u da ne ka dɔgɔlima ma s'u ma parce que ne bɛ n ka diinɛ dɔn ne ka diinɛ ni kafiriw jɛra ala kira sɔlɔ salam ani bolisɔnnaw jɛra ani kerecɛnw jɛra ani yahudiyaw jɛra a ka so kɔnɔ yahudiyaden dɔ tun b'a bolo baaradenya la a tɛ se ka sɔsɔ dafɛji fɛ alors kira sara k'a ni mɛnkɛrɛnw to jɛ la o tuma na anw bɛna bonya kira ye wa anw bɛna diinɛ dɔ kira ye de o tuma na ni Hayidara ka taabolo kɛ kerecɛn ye ne y'o fɔ hali n ka du ye ni ne den min ko a bɛ kɛ kerecɛn ye n b'a fɔ don a la ni ne den min ko a tɛ ala fɛ n b'a fɔ ban na ne da ye k'i bilasira n'i ma ne ta mɛn i mana min ye o minɛ ne bɛ balo ten de ne ka ala bɛ n bolo e tɛ se k'a minɛ na mais ne t'i don i n'i ka faamu cɛ sabu ne ka faamu kɛra silamɛya ye munna e ka faamu tɛ kɛ kerecɛnya ye an bɛ taa ten de mais an ka baara kɛ ni hakili ye ni an y'aw bonya a y'an bonya mais k'a fɔ a da yɛrɛ la ko a bɛ fara nin kan an bɛ wele min da fanga ye ni ninnu tora yen a ma ɲi don dɔ la oui tiɲɛ de bɛ fɔ mais an kana an bɛ kuma silamɛw fɛ minnu bɛ ala nɔfɛ u bɛ kira nɔfɛ u ka sabali u k'u dusu da ko in ɲɛnabɔlen don u k'u dusu da u k'u dusu da alors minnu bɛ ka fitinɛ kumaw fɔ a caman bɛ u tɛ ala nɔfɛ dɛ u bɛ fɛn dɔ de nɔfɛ u bɛ fɛ k'u profiter de ka nin k'o sababu ye alors Hayidara bɛ fɛ ka min lase silamɛw ma ko munna n bɛ kuma mun na ne ka kan ka min kɛ ne y'o kɛ ka ban n bɛ kuma jɔnni fɛ o conseil ka kan ka min kɛ a y'o kɛ ka ban n bɛ kuma jɔnni fɛ. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.